ko in kɛra tare ye Mali bɛnɛ sɛnɛlaw bolo sibiri don fɛn min ye I y'a faamuya b'a la maison de jeunes ni ale kɔnɔna na fɛn min ye Mali bɛnɛ sɛnɛlaw ayiwa olu ni cakɛda belebeleba fila kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma ayiwa ni ka bolonɔbila kɛ sɛbɛnna min b'a jira k'a fɔ ko bɛnɛ Mali bɛnɛ ayiwa ko a bɛ se ka jira diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la fɛn min ye bɛnɛ baarakɛlaw ayiwa olu b'a sɛnɛ ayiwa cakɛdaba fila ninnu bɛ dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a san ka se k'a labɔ k'a kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ sɔrɔ diɲɛ sirike naani bɛɛ lajɛlen la a kɛnɛ kana na fɛn min ye I y'a faamuya b'a la an ka minisiriso min ɲɛsin bɛ baloko ko ɲɛnabɔliw ma olu ka maaw tun bɛ a kɛnɛ kana na bɛnɛ ko maaw bɔra Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la ka taa se I y'a faamuya b'a la cakɛdaba fila in ma u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiyaw yira bɛnɛ Mali kɔnɔ CFA wari miliyari 100 ni kɔ de don min bɛ ka taama ka tɛmɛ anw senkɔrɔ an kan k'an bolo kɛ ka min minɛ k'a don Mali économie kɔnɔ o ye bɛnɛ sɛnɛli ye k'a feere bɛnɛ si sanni feere sen t'o la ni bɛnɛ bayɛlɛmala bɛnɛ bayɛlɛmalen o bɛ tɔnɔbɔ fɛn minnu bɛ sɔrɔ o la olu sen tɛ o la o tuma na bɛnɛ sɛnɛ tɛ sɛnɛ gansan ye Mali bɛnɛ sɛnɛ tɔnba a sigira o de kama ka bɛnɛ sɛnɛ don ba la hakaja bɛnɛ sɛnɛ ye sɛnɛkɛla kɔsɛmɛ yiriba ye a jigisɛmɛ yiriba don bawo bɛnɛ de bɛ kɛ sababu ye ni kɔɔri sɛnɛla bɛ se ka muɲu k'a ka kɔɔri wari makɔnɔ ka belebeleba bɔ a ka degun na an bɛ dugawu kɛ an ka kɔɔri sɛnɛlaw ye nin waati in na an b'a dɔn gɛlɛyaba bɛ u ka kɔɔri wari sarako la an bɛ Ala deli Ala k'a nɔgɔya faamaw ye u k'an ka kɔɔri sɛnɛlaw ka kɔɔri wari d'u ma a waati la bɛnɛ nafolo de bɛ kɛ sababu ye ɲɔ ni kaba sɛnɛbaga bɛ a ka ɲɔ n'a ka kaba bila jiginɛ kɔnɔ a t'a feere k'a k'a mago ye ka kɔngɔ don a ka denbaya kɔnɔ o tuma na bɛnɛ ale ye sɛnɛkɛlaw jigisɛmɛ yiri ye o la an bɛ min ɲini Mali bɛnɛ sɛnɛlaw fɛ an bɛ min ɲini Mali sɛnɛkɛlaw fɛ jɛɲɔgɔn minnu filɛ an na bi ni olu n'an bɛna bolodi ɲɔgɔnma kɛ a bɛna belebele ta ka bɔ an ka gɛlɛya la gɛlɛyaba jumɛn bɛ bɛnɛ ko la bɛnɛ sɛnɛlen kɔ a feere cogo ko o ye hamiba ye o tuma na jɛɲɔgɔnba fila b'an bolo bi ni kelen ye Faisal ka société ye n'o ye an yɛrɛ baden ye ani an balima indien minnu fana bɛ bɛnɛ san olu ye an hakili latigɛ k'a fɔ hali n'an ye bɛnɛ tɔni miliyɔn 1 sɛnɛ samiya nata ni Ala sɔnna sira b'olu bolo olu b'a bɛɛ san o tuma na an ka tɛgɛrɛ fɔ an dɛmɛbagaw ye Mali bɛnɛ sɛnɛ tɔnba ye tɔn ye tɔn kelen min sigilen bɛ Mali kɔnɔ ne ka Mali bɛnɛ ko ɲɛnabɔ kabini foro kɔnɔ o tɔn de ye mais tɔn hamna ko ye fɛn saba de ye a fɛn fɔlɔ ye mun ye an ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ ka kɛ jɛnkuluba ye jamana kɔnɔ Mali bɛnɛ kana ɲu wotoro la ka taa sugu la an ka bɛnɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ suguba kelen Mali kɔnɔ o ye Mali bɛnɛ sɛnɛ tɔnba ka hakilina kun fɔlɔ ye a kun filanan ye mun ye ka se ka si ɲuman ɲini ka di bɛnɛ sɛnɛlaw ma aw ka se ka bɛnɛ sɛnɛ ka si ɲuman ɲini ka di bɛnɛ sɛnɛlaw ma aw ka se ka bɛnɛ si ɲuman sɔrɔ Mali bɛnɛ sɛnɛ tɔnba ka hakilina kun filanan ye a sabanan ye mun ye Mali bɛnɛ sɛnɛ tɔnba a ka hakilina sabanan ye mun ye yani aw k'aw ka bɛnɛ don dugukolo la aw k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛmaaw kɛ bɛ ka mɔgɔw ɲini minnu bɛna bɛnɛ san aw bolo mais a ka kɛ bɛnɛ qualité ɲuman ye a ka kɛ bɛnɛ qualité ɲuman ye n'a fɔ président bɔra k'a fɔ cogo min a ka kɛ bɛnɛ qualité ɲuman ye a ka fɔ diɲɛ sugubaw cɛ ma ko Mali bɛnɛ ye bɛnɛ min ka sanu anw musolakaw fɛ an ka n'anw yɛrɛ to kɔ nin baara in na parce que bɛnɛ sɛnɛ baara a tɛ cɛ woloma a tɛ muso woloma a dan de an ka se ka cikɛyɔrɔ sɔrɔ n'an ye cikɛyɔrɔ sɔrɔ an bɛ se ka bɛnɛ baara in kɛ cɛw b'a kɛ cogoya min na an bɛ se k'a kɛ o cogoya la bɛnɛ baara ni a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se k'an ka furu sinsin an ka furusow kɔnɔna na n'an ye dugukolo sɔrɔ e sera ka dɔ kɛ o b'e bolo donc a bɛ kɛ sababu ye hali ni cɛ ma d'e ma i bɛ se ka i ka sɛnɛta k'o kɛ k'i ka musakaw ɲɛnabɔ ka jɔ ni denmisɛnninw ka
école tawa nu ye ka jɔ ni nasɔgɔ dafaw ye ka jɔ ni anw yɛrɛ ka kungo dɔw ye cɛ kun kan ka min kɛ anw ye an bɛ se ka jɔ ni olu dɔw ye anw yɛrɛ fɛ donc n b'a ɲini aw fɛ an bɛɛ lajɛlen ka jija ka se ka dugukolo ɲini cɛw fɛ cɛw a ye sɔn ka dugukolo di anw ma cikɛyɔrɔw ka di anw ma walasa anw ka se ka baara kɛ e n'a fɔ cɛw aw b'a kɛra cogoya min na. Mali bɛnɛ a bɛ se ka jira i y'a faamuya b'a la diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen la cogo min na o de ye laɲini ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ma hɛrɛw caya la.